Allah ta'ala fait kabo shetane iblis al-in torno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ayan sindi ni Allah ta'ala to barkama e. Naam. Alam yeki ne lokole tiye. Naam. Alillah rahna karengare. Naam. Naam. Tabi'u suratu Ghafir. Ambe suratu Ghafir no fetukula halibi. Naam. Bien le 3e mois 2026. Anyana. Naam. Inna sa'ata Afrika dollar harasana. la Galena atiyatun Allah rabbi seda la rayba siga fuite fiha ya harasilla walakin aksara an-nasi Afrika do mocha mande besa la yu'minuna. tibu maliman ya la kula Naam. Inna sa'ata la'atiyatun la rayba fiha. ala kuika dollar harasana. Naam. Atiyatun abina la raiba siga era tefieu fiha la harasana silla onge Naam. siga tala me mo chama de ma famu me yote siga tala ante na chama ka algoye kamini mana Naam. fi nana kamini ka dogo Naam. jelaw bi je fo olu dafara jelaw bi je koredi ni de bangena na korbara doni Naam. ajurangolo bi yala fo ba bagawali takumshidu Naam. ale bolo ya tonyo de kwa ale ka lada de ni ya force ko fa ka ta pendo be abta kumshido ala rahmin minhu parce que jelando waje mais to pigiri kala fraxe ti dama seti ala bitlaka na naye ka hakli dama ko de mbole malaye ko fo musomi ya wolo no kwa ba ko madola bi muti wal ma ba wolo blaji parce que hakli na ni fɛbɛ ala bɛ yen kɔni siga t'o la fɛn bɛɛ b'o di ma ba fɛn bɛɛ min ka kabako yɛrɛ o la fili a fa ko wa fi a yɛrɛ kun na a bɛ ala ye ala ti taa yɔrɔ jan ala ka hakili ɲuman d'a ma o tuma na ko lahara sanga bi se lahara yi ba fi yan ko siga yɛrɛ t'a la siga t'a la parce que hali ni si ma ban dɛ n'ala ye si d'i ma a bɛ se yɔrɔ dɔ la e yɛrɛ bɛ saya kan parce que farikolo tɛ se ka i ta tuguni awo dumuni bɛ yɛlɛma anw bɛɛ filɛ nin ye an bɛ ka dumuniw yɛlɛmɛna dumuniw yɛlɛmɛna kana kɔgɔ k'a la kana kɔgɔ caya sukaro kɔni tɛ c'est fini dumanba in anw t'o dun bilen di o min ka di mɔgɔ ye kojugu o bɛɛ kɛra anw tɛnɛ ye sisan si kɔrɔbayara fɛn minnu bɛ sukaro labɛn i kɔnɔ olu sɛgɛnna u dɛsɛra o tuma na n'i ma jɛn sukaro kɔ i bɛ kosi yɛrɛ ma i y'a ye yɛlɛma kow bɛ ban de an bɛ taa ten de fo ka ban c'est pour la raiba fiha siga t'a la naam walakin aksara an-nas la yu'minun nka mɔgɔ caman bɛ yen o ma da lahara ko la dɛ mɔgɔ dun kan ka da lahara ko la ko n'i sara i bɛ toli bɛɛ bɛ kɛ kolo ye o bɛɛ bɛ mugumugu e ɲinɛna kolo de bɛ mugumugu k'a sɔrɔ kolo tɛ yen i nana o e bɛna don min na kolo tɛ yen o kolo ma wuli o fu de kɛr'i ye mana kolo wulili tɛ ala dɛsɛ dɛ ala k'an ta kɛ cogo min na rabbukum aw ma y'a fɔ ko n ka jɔnw a ye n bato astajib lakum b'a ka bato sara i k'a dɔn mɔgɔ minnu sa n'olu b'u yɛrɛ bonya ne ala batoli ma ala ti mɛn olu bɛna don jahannama kɔnɔ dɔgɔyalen
mɔgɔ min bɛ muruti a yadalen don a kafalen don n'i y'a ye suta yiri kan lafu da ye ne yɛrɛ tɛ se k'a kɛ n yɛrɛ ye bilen fo n'a ɲɛna ma kumana o bɛ taa jarimɛ kɔnɔ da feere u dɔgɔyalen sɔgɔfeere u ma nin na ma وقال ربكم ادعوني استجب kuma de bi yan sa parce que kumaw cayara nin aya in ka ko ala ko an ka wele ko a b'an jaabi ala m'o fɔ dɛ a ye n wele n b'a jaabi non ala ko de a ye n bato n b'a sara قال ربكم أو مكو أمدي أدعوني أين على بطو أستجيب لكم مباكا أبطو سرا ما سرا دفالي دام ما سرا دفالي دام مني أدعوني يلمك أكد دعوه على ويلي باسيتي أفنانا nga matlubu zati aya kɔrɔ la o tɛ wele n b'i jaabi ye o ye n ba to n b'i sara ye ma faamu de n ba to n b'i sara o tumana n wele n b'i jaabi a yɔrɔ wɛrɛw bɛ yen mɛ o yɔrɔ wɛrɛw la a bɛ mun fara a kan n ba to n b'i sara nga n ba to ko kɛ n sago ye n ba to ko kɛ n sago ye n nana n te turu misiri kɔnɔ sami alahu liman hamida la ko dama tɛ dɛ i te turutɔ sinji min tigɛlen do i fɛ o tugu cogo ɲini a banna ayi kuranɛ dogolen tɛ o kɛnɛkan ko de do mais comme kuranɛ yɛrɛ ka baara khususu min nana aya la o tɛ se ka jɔ ye o a bi carin ka taa yɔrɔ wɛrɛ min tɛ aya yɛrɛ ka ɲini ta ye i y'a faamu wa o tuma na khususu sababu bɛ yen mais umumu lafuzi fana bɛ yen khususu ye min ye a ye n bato n b'a sara o bato in kɔnɔ ala weleli fana don n'a ka di ye a ye ni ala wele n b'a jaabi mais wulibali ye min ye a ye n bato n b'a sara mais bato in ye ala wele de ye o ala ko yɔrɔ wɛrɛ la ni a ye n wele n b'a jaabi nka a ye ne yɛrɛ ta kɛ fɔlɔ a ye ne yɛrɛ ta kɛ fɔlɔ ala ta ye jumɛn yanni k'i bolo jan ala nin kɛ n ye ala ko o k'a sɔrɔ i ye n ta kɛ o k'a sɔrɔ i ka sinji tugulen don walimuso y'i jɛnen don a kɔ hasidiya ni dabalijugu dabilalen don haliwa bɛ na ni olu de o de la ala ka awliyaw caman bɛ yen u bɛ bɔ mɔgɔw kɔrɔ siran kosɔn u bɛ fɛ ka ala wele ala ka sɔn u kana mɔgɔ tɔɲɔ n'i ye mɔgɔ tɔɲɔ dɔrɔn ala tɛ sɔn mɔgɔ tɔɲɔna ko man di ala ye o de bɛ na ni haliwa ninnu ye o de bɛ na ni dugubila yɛrɛ ye ka taa kungo kɔnɔ tari ni ala na fɛrɛ i ka tɔɔrɔ kana s'a ka jɔ ma ma faamu ni aya in yɔrɔ la yan ni aya in mago bɛ min na o tɛ aya in wele n b'a jaabi ye o ye aya in bato n b'a sara ye aya in wele n b'a jaabi a n'a saritiw o fana bɛ yɔrɔ wɛrɛw la kuranɛ kɔnɔ o sabatilen don a bɛ faamu kuranɛ ko ten a ko qala rabbukum ud'uni astajibu lakum ay ubuduni usabbitukum ay usibukum biqarinati ma ba'da ɛri ma faamu de nin yɔrɔ ye mago bɛ min na a ye n bato n b'a sara wa o de don dɛ n'i y'a bato a b'i sara a bɛɛ ani ala wele bɛɛ ka kan bato yɛrɛ ye ala wele de naam mɔgɔ minnu y'u yɛrɛ bonya ni ala batoli ma o k'u labɛn dɛ u bɛ don jahanama kɔnɔ u dɔgɔyalen
dɔgɔyalen karina yɛrɛ yira ko bato de don karina yɛrɛ yira ko bato de don n'o tɛ a tun b'a fɔ de inna lazina yastakbiruna an da'wati mais a y'a kɛ ani ibadati b'a yira fɔlɔ ye nin yɔrɔ in ka laɲini tɛ dugawu ye a ka laɲini ye bato de ye ni aya in quoi mais siyakul aya bɛ yen quoi comme n y'o fɔ ye aya ka matlubu bɛ se ka kɛ fɛn dɔ zati ye mais a bɛ tila ka tɛmɛ o kan ka se fɛn wɛrɛw ma mais ni aya in mago bɛ yɔrɔ min na yan o ye bato de ye o tɛ bolo jan ka dugawu kɛ voilà mana aya yɛrɛ tacogo karimu b'o f'u ye a y'o de f'u ye sa ko i n'a fɔ karinatu ma ba'dahu ko b'a yir'i la ko ala weleli dugawu ko tɛ ko ala batoli de ko don ala ko inna lezina yastakbiruna an ibadati minnu y'u yɛrɛ bonya ne ala batoli ma sayadkhuluna jahannama olu bɛna don jahannama kɔnɔ dakhirina u dɔgɔyalen bi don ala kana an don a kɔnɔ naam Allahu ala de ye masa ye masa min ko don ale de ye kɛli kɛ aw adamadenw ye a ye su di an ma yala u na lafiya bɔ kɛ su kɔnɔna na a sɔrɔla ka dugujɛ di aw ma n'o ye baara kɛ yɔrɔ ye n'o ye yeli ye sa an ɲɛ bɛ fɛn bɛɛ la a bɛ wuli k'a ka baara na i k'a dɔn ala ngarina ala in kɔni zu fatilin kusamandiya batigi don adamadenw kan i k'a dɔn mɔgɔ caman de bɛ yen olu tɛ ala barika da ka ca dɛ ala ye samandiya batigi de ye adamadenw kan mais mɔgɔ caman bɛ yen o tɛ ala barika da an tɛmɛna nin bɛɛ kan ala ka samandiya an kan a kɛ si t'a la a ka ca kojugu ayiwa sen fila b'an bolo an bɛ taama ɲɛ fila b'an bolo an bɛ yeli kɛ mais ala ko o camanba min nɛɛma b'an bolo ko an t'a si barika da an b'an ɲɛ kɛ ka walimuso filɛ ni nege ye an b'an da don wali kɔrɔfɔ kan na an b'an da don mɔgɔ dɔ burujali la an bɛ dabalijuguw kɛ mana ala ye nɛɛma min kɛ an ye ko ni ko i bɛ ala ka nɛɛma jate an kan ko a ti jate ka ban ko mais ko nɛɛma in barika da b'a ka dɔgɔ a barika da b'a ka dɔgɔ dɛ ala k'a ɲa a barika dabaw la an ka taa zalikumullahu rabbukum zalikumullahu o de y'a ka alaba ye rabbukum amadu khaliqu kulli shay'in wa ala de ye fɛn bɛɛ da la ilaha ma wɛrɛ kɔni tɛ illa huwa fo o ala in tigitigi fa anna yɔrɔ jumɛn do sa tufakuna n'aw b'aw kɛrɛ don ka taa ye tiɲɛ sɔrɔlen kɔ aw bɛ taa minɛ tuguni aw bɛ nkalon jumɛn tigɛ bilen aw bɛ janfa ni namara jumɛn kɛ bilen tiɲɛ yelen kɔ na kazalika a bɛ nin cogo kelen na yufaku alladhina mɔgɔw bɛ nkalon tigɛ mɔgɔ minnu kɛra bi ayatillahi ni ala ka aya ye yajaduna n'u mago t'a la u y'u kɔ dɔn a ma Allahu lazi ja'ala lakum al-layla litaskunu fiha a ko ala de ye sufɛla kɛ adamadenw ye litaskunu fiha tari ana sabati o la ka a lafiya ka a reposer a ka ye su kɔnɔ su ye lafiya de ye yɔrɔ caman na ni su kora dɔrɔn a ka ca la baara gɛlɛn bɛɛ bɛ bila khasatan nin waati nin bɛ fɔ waati minnu na o waatiw y'a sɔrɔ mɔgɔ man ca ka se nin ma baara caman t'an bolo komi tan n'i bɔra i ka foro la dɔrɔn i bɛ n'i ka so i bɔra i ka bagankɛyɔrɔ la su kora i bɛna baganw bila sisan kɔnɔ a bɛna a da de k'a lafiya ubiyɛn ka baro kɛ walima ka kalan kɛ en tout cas a bɛ sabati sufɛla ye sabati kuma ye n'a fɔra karisa t'i sɔrɔ a ka so sufɛ e ka na a ka ca la i b'a sɔrɔ yen o kuma c'est à dire fo a ka kuranɛ faamu
kuma dɔ de la kuranɛ kumana waati dɔ la o fɛnw bɛ yen mɛ kuranɛ ka kuma dɔw bɛ yen o bi boli de fo ka taa diɲɛ wuli dugu jɛ o jɛ kodɔnna dɔ bɛ bɔ a fɛ dɔ kan kolo pe a bɛ waati bɛɛ ta mɛ a b'a yɛrɛ ka waati ta fana n'i sera o ma f'i hakili ka t'o la fɔlɔ ala kira tile la sallallahu alaihi wasallam zakatul fitiri a bi bɔ de seli sɔgɔmada joona fɛ fajiri seli kɔfɛ a bi bɔ o kuma de kuma sɔrɔ mɔgɔ man ca Madinɛ kɔnɔ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn misiri la alimami b'a fɔ a ye nin ta a ye taa nin di Daramanakaw fɛ a ye nin di Kulubaliw fɛ a ye nin di Jaraw fɛ bɛɛ ta bɛ taa di ma o sɔgɔmada kelen yanni seli cɛ seli waati seli kɛnɛ bɔli cɛ bɛɛ b'i ta sɔrɔ mɛ bi n'an ko an bɛ zakatul fitiri bila ka seli sɔgɔmada kɔnɔ dɔ bɛ seli kɛ kɔngɔ na o la sariyatigi dɔw nana n'a ye ko zakatul fitiri tilali bɛ se ka daminɛ kabini sunkalo tile fɔlɔ ko zakatul fitiri bɛ se ka di parce que diɲɛ bonyana diɲɛ cayara hali n'i nana ni malo bɔrɛ 100 ye yan sisan ubiyɛn ɲɔ bɔrɛ 1000 ye ko k'a di fandaw ma yanni ka tila i yɛrɛ ka jɔnni ni jɔnni don sunkalo bi sa walima i ka 2 di dɔ ma ubiyɛn 1 ka 3 sɔrɔ mana diɲɛ dayɛlɛla kunun mɔgɔ kun ye hakɛni dɔ ye sisan mɔgɔ t'o ye fɔlɔfɔlɔ an yɛrɛ fɛ burusi kɔnɔ ni réunion bi kɛ dunu dɔ de bɛ yen ko ganga n'u y'o ta k'o gosi dɔrɔn bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen mɛ bi ganga ti gosi dɛ gangantigi bi yaala quartier bɛɛ la parce que n'a y'a gosi yan ninnu t'a la o tuma na diɲɛ yɛlɛmɛna mɛ ka sɔrɔ n'a gosira dɔrɔn bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen mana ni sariyatigi kungo ko ni ganga gosira bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen ayiwa ni aw ko non ko a fɔra de ni ganga gosira bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen ko a ma fɔ ganga ka yaala bi selen sariya ka fɛn dɔw bɛ yɛlɛmɛ u bi yɛlɛmɛ u nana nafa min kama pour que u k'o sɔrɔ zakatul fitiri tɛ jinɛ mɔriya ye a dabɔra de fandaw ka hɛrɛ fɛ o de la mankan bɛ yɔrɔ min nɔfɛ bi fana a wariko mɛ sunna karamɔgɔ caman bɛ yen minnu ye fatuwa kɛ ko a wariko bi bɛn caman bɛ yen o ko a ti bɛn ko parce que ko sunna ye min ye ko i b'a ɲɔ de bɔ walima an tamaro o n'a ɲɔgɔnnaw mɛ minnu kumana ka fatuwa kɛ olu ko non sisan fo an k'a dɔn waati tɛ kira ka waati la bilen sallallahu alaihi wasallam an tɛ yen bilen an tɛ kira ka waati la bilen waati cogo kama mɛ an b'a ka waati la fo ka diɲɛ wuli sariya kama mɛ mɔgɔw kow yɛlɛmɛna a bɛ fɔ ka taa zakatul fitiri di fanda dɔ ma mɛ n'i taara ɲɔ d'a ma ɲɔ dɔ kun bɛ yen o tuma i kan ka ɲɔ hakɛ min d'a ma ko e k'o wari d'a ma bani n'a mago bɛ ɲɔ na a b'o san n'a mago tɛ ɲɔ na dɛ ɲɔ min b'a bolo a kan k'o dilan k'o dun fɛti la cogo min na a b'o kɛ a lajɛ bon e b'a fɔ ko e bɛ t'i ka ɲɔ bɔrɛ kelen di minɛtanw fɛ yen mɛ k'a sɔrɔ bakɔrɔba fana y'a ka malo bɔrɛ 2 bila ka taa yen bon ni ne ye n ta wari d'a ma o a tun y'o kɛ k'a ka kini tobi wa mɛ sariyatigi dɔw wulila non
kira y'a kɛ cogo min na fo a ka kɛ ten kira y'a kɛ cogo min na o waati dɔw ko o ni sisan ko olu tɛ kelen a ye nin faamu ayiwa mais anw ti figutigiw ka kuma kelen ko ye an b'a fɔ a bɛɛ ye tiɲɛ ye tiɲɛ bɛɛ n'a waati ti an ti kira ka hadisa kelen sabatilen sɔsɔ sariya la mais an b'a dɔn kɔni fɛn dɔw bi yɛlɛmɛ zakatal fitiri dira munna kira ko k'a teliya sɔgɔmada joona fɛ k'a di pour que a tigiw ka fɛti kɛ a don alors mais kira tile tun ye mɔgɔ joli ye mais sisan mɔgɔ miliyɔn joli bɛ yen mɔgɔ ba joli bɛ yen n'i ko k'olu bɛɛ ka zakatal fitiri bila ka seli sɔgɔmada kɔnɔ dɔw t'a dun dɛ dɔw t'a dun dɛ ayiwa fo ko ka faamu n'a ye nin yɔrɔ ninnu faamu nin b'aw dɛmɛ quoi nin b'aw dɛmɛ parce que u bɛna nasu a nasu an bɛ nasu de lajɛ ni nasu ko ko seli sɔgɔmada mais ni diɲɛ yɛlɛmɛna k'a fɔ bɛɛ t'a sɔrɔ seli sɔgɔmada a dabɔra fantanw ka lafiya min kama o de ye nasu ye i la jate bi minɛ o ye diyagoya de ni bon o de sunamɔgɔ caman de wulilen don ko wari bɛ se ka bila suma nɔ na mais sunakaramɔgɔ dɔw ko la ko n'i y'o kɛ k'i ye kira ka suna bila mais Kardawi ko a bi bila nɔ na bi a bi bila nɔ na parce que i bɛ taa ɲɔ di maa min ma bi ko ɲɔ t'o ka so k'o ka dɔgɔ olu fɛ yen i bɛ taa ndamaro di maa min ma bi ko ndamaro t'o ka so k'o ka dɔgɔ olu fɛ yen ko tuma na i b'a lajɛ a wari k'i mɛ ye min ye o d'a tigi ma n'a mago jɔlen bɛ balo la k'a n'a san mais ni balo b'a bolo k'a n'o labɛn ni e ka wari ye o la silamɛya bɛ baara kɛ ni hakili ye dɛ an ka figu karamɔgɔ bi yan i jan don nin kuma in na dɛ ale an wasalen don n'ale ye kosɛbɛ zaburu non an wasalen bɛ n'a ye i jija dɛ an tulo b'a la an ɲɛ b'a la lɔgɔ kɔni an y'i ka lɔgɔ fɛn o fɛn suit an wasara o la an hakili bɛ ka sigi quoi cɛw bɛ ka sɔrɔ an hakili bɛ ka sigi nka aw figu karamɔgɔw aw bɛ taa bala yɔrɔ dɔw ka kuma dɔw la yɛlɛmɛni bɛ don a la dɛ ayiwa a bɛ faamu wa wala f'a ko o yɔrɔ faamu litaskunu fihi tari aw na sabati ça fait su k'aw sutura a ka sabati quoi baaraw ka bila a la fɔlɔfɔlɔ baara ti k'a la ni su kɔrɔ dɔrɔn mais n'i y'i ka daba bɔ i kan na k'a bila fɔ n'i taara baroda la sɛgɛ n'o tɛ i dalen bɛ sunɔgɔ i mana mɛn su bɛ giri mɔgɔw fɛ yan maa ti sunɔgɔ kɔnɔ falen don baara t'u bolo n'i y'a fɛn o fɛn minɛ minnu bɛ si u ɲɛna manamanakan fɔ la k'u minɛ dɔrɔn a ka arakan fila seli i ka kɔlɔsi d'u ma a k'a sigi hali ti miniti tan kɛ o bɛɛ bɛ sunɔgɔ bɛ sunɔgɔ dɛ o tuma na su nana de lafiya kama mais bateau bɛ k'a kɔnɔ o ti lafiya bali naam o tuma na a ko tilefɛla kɔni mobisiran o kɔni o ye yeli yɛrɛkɛlen ye e ɲɛ bɛ ne na ne ɲɛ bɛ e la o tuma na n'i bɛ fɛ ka min k'o la o bɛ se ka k'o la inna allaha la zu fadlin ala nas o tuma na i k'a dɔn ala ye nin bɛɛ kɛ adamadenw ni su koli ni dugu jɛli o fana y'a dama ko belebeleba de ye i m'a faamu de ko ala ye samandiya batigi de ye jɔn kan ko walakina aksara nasi la yashkurun ala ka ko jɔn caman adamaden caman bɛ yen o tɛ ala barika da dɛ n'o tɛ ala ye hɛrɛ k'an ye naam zalikumullahu rabbukum a ko o ala min fɔra ye
mawara talo kokoi aka ala de yo ya amma de yo khaliqu kulli shay ijebe fon fana ale de ya beda la ilaha illa huwa mawara ti ale ko wallahi fa anna tufakun aw bitami abo ko do katami galombo ti abitami aw bitamini ka chento yi abitami ka ko do limaniyama abitami kazalika yufaku allazina abeni nchugola mwobu ko do de kanu bi ayati llahi yajhadun minu nye alaka aya mana mine alaka kabako ko minu ani alaka mujiza na yajhaduna uyo mana mine kuma sebe ko mine olubu ko do na Allah parce que ala bidona ka kabako de ala bidona ka kabako de ni ma mingi ma ala bi na c'est-à-dire atseka ala mine ka joyi nye ko ay mais ni aye ala ka bara ufuye naam ala bidon ala yɛrɛ bidon odi aka kele naam o de la ɲafɔ ye o do ni savan ye 190 bɛɛ ko ala bi a caman ma sɔn kira ko de ma naam n'o tɛ ala bɛ yen kɔni recherche scientifique fɛn o fɛn ni 100 do 90 bɛɛ ko ala bɛ yen hali ti taa yɔrɔ jan naam parce que a fɔlɔ yɛrɛ ye olu yɛrɛ ka kalan fɔlɔ ye naam foyi ti bouger naam ni kɛba t'a la olu ka kalan daminɛ de ko hali n'i ye jiri bulu lamagatɔ ye ko i ɲɛ tɛ lamagabagala la ko mɛ ko fanga dɔ de bɛ ka k'a lamaga ko fanga ye mun ye ko fiɲɛ min i ɲɛ t'a la k'o de bɛ jiri bulu lamaga o kumana olu yɛrɛ ka kalan ko foyi ti bɔ a nɔ na ni fanga dɔ tɛ ɔ kabini o yɔrɔ la a yɛrɛ dala cogo di i b'a fɔ fanga dɔ y'a da mais fanga m'a da dama dɛ parce que fanga ye kuluw da o kuluw la aw ni ne an b'a fɔ kabakoba t'o la kabakuru jɔlen do mais n'i nana adamaden ta i bi ala ye adamaden la hali i ti taa yɔrɔ jan ni i bi fɛnjalan de ta fɛnjala zimini yɔrɔ zimini jalen do ndamaro dɔw jalen do mais i bi nin fɛnjala in de kɛ i da kɔnɔ i b'a k'i da kɔnɔ tuma min na ji tɛ yen mais n'i y'a ɲimini daminɛ dɔrɔn ala bi ji bila ka na ko ji ka na farikolo de b'a demande ko n bɛ ka fɛnjalan de ɲimi ji dɔ ka na ka na n dɛmɛ an k'a magaya o yɔrɔ bɛɛ ji dɔ bɛ na i n'o b'a ɲimi o b'i dɛmɛ k'a magaya a kunutɔ fana ngɔnɔ olu fana bɛ kuma a ka minɛnw fɛ ko a ye magaya dɔ bila ka na parce que min kunutɔ filɛ nin ye a kana na balanga o fana b'o labɛn o b'o bila ka na n'i y'a kunu a bɛ taa bila estomac kɔnɔ furu kɔnɔ ni a tɛ se kɔnɔbara kɔnɔ a bɛ dan furu de la ɔ a yɛrɛ y'o bɛɛ kalan aw y'a bɛɛ kalan o bɛ baara kɛ cogo min na mago tɛ min na o bɛ bɔ cogo min na joli minnu bɛ adamaden la adamaden datɔ ala fɛ a tilala ka gulogulu minnu kɛ mɔgɔ la n'o de b'i dɛmɛ parce que bana b'i la kuma bɛɛ quoi fiɲɛ ye bana ye dumuni ye bana ye gulɔki ye bana ye fɛn bɛɛ ye bana ye o de la mɔgɔ jurangolo ninnu si ka ca kojugu kurusikun ti don fɔlɔ o hali bi jamana dɔw bɛ yen mɔgɔ dɔw bɛ kungo de kɔnɔ u bɛ jirifɛn de k'u yɛrɛ la u ti gulɔki don u ti kurusi don wa a dɔw yɛrɛ t'a si don mais o ni fɛn ninnu bɛɛ bɛ na ni bana de ye mikɔrɔbu ye mais ala ko komi ne de ye adamaden da a b'a dɔn a tilara ka fɛn dɔw kɛ an na gulɔbili o de b'i dɛmɛ k'i ka bana kɛlɛ k'a sɔrɔ i ma se dɔgɔtɔrɔ la bana o bana bɛ na ale de b'a bɛɛ faga k'i dɛmɛ k'a bɛɛ faga n'an tile o b'a fɔ gulɔbulu rouge blanc a bɛɛ bɛ ala y'o bɛɛ don adamaden la denyɛrɛnin a ye wikaya nafsiya de di den ma den fitinin denyɛrɛnin fo ka den kɔrɔbaya
fo k'a kɛ ka hakili sɔrɔ o wikaya in b'a la a bɛ bo dun a ti foyi k'a la a bɛ nɔgɔ bɛɛ dun a ti foyi k'a la dimɔgɔw bɛna san kɛmɛ kɛ dumuni minɛn kunna a bɛ tila ka n'o dumuni bɛɛ dun foyi ti k'a la mɛ ni baliku y'a dun a b'i fa parce que ala b'a dɔn nin ti kodɔn fɔlɔ o tuma na an ka nin dɛmɛ n'o tɛ a ti kɔrɔbaya ça fait ala b'i ye yɔrɔ bɛɛ kɔ den fitinin bɛ dumuni kɛ n'a donna mɔgɔkɔrɔba kɔnɔ a b'i faga parce que ala y'o fɛn fana don ale la fo ka taa kɔrɔbaya olu bi mikɔrɔbu mana na cogo o cogo o bɛ wuli k'o kɔgɔ d'a la ni min gɛlɛyara kojugu o tuma na o bɛ kɛ farigani ye o bɛ taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la olu fana b'o tɔ dafa ni min gɛlɛyara kojugu a lajɛ bon an bɛ ka balo tan mais an yɛrɛ t'a dɔn an bɛ ka balo cogo min na quoi sinon wikaya b'an na dɛ ala ye tangananw de dilan an na min bɛ bana miliyɔn kelen kɛ la i ti bɔ a kalama mais ni si bɛ ka kɔrɔbaya olu fana fanga bɛ dɔgɔya o tuma na ala b'i ye nin yɔrɔ ninnu de la n'i ye ala dɔn yan wa fi anfusikum a yɛrɛ kun na ko tari a ɲɛ t'a la ala ye mun ko a y'a cɛsiri dɛ ko ninnu bɛ ban dɛ an bɛ bɔ yan walahi an bɛ bɔ yan aw ni ne tɛ siga o la bilen dɛ mais mun bɛ taa kɛ yen ala ye min fɔ siga t'a la siga t'a la dɛ ala k'an dɛmɛ naam الله الذي جعل لكم الأرض والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين هو الحي kana siga dɛ wala hayo ale de ye ɲɛnɛma kelen ye la ilaha wa ma wɛrɛ kɔni tɛ kun illa huwa fo n'a kɛra ale kelen ye ayo ala in bato mukhlisina a kɔnɔna jɛlen lahuddina ala ye o silamɛya in na alhamdulillahi tanu kɔni o ye ala ta ye rabbil alamin min ye dabɛnw dabama ye naam a ko di a ko a kana siga dɛ ala de ye masa ye ja'ala lakumul arda ala de ye dugukolo kɛ aw adamadenw ye qararan a sabati yɔrɔ ye ayi ko o ko bɛ k'i fɛ a bɛɛ bɛ kɛ nin dugukolo in de kan n'i balola i bɛ balo a kan n'i sara i bɛ don a jukɔrɔ dugukolo in y'a sabati yɔrɔ de dɔ ti taa yɔrɔ wɛrɛ dɛ i bɛ balo yan i bɛ saya nabila isa ko a yɛlɛnna sanfɛ ɛrɔ an tɛna don o kɔrɔ mudiru ko a t'a tɛgɛ don ne bolo ne ko mudiru a ko n tɛgɛ tɛ don i bolo ne ko subhanallah n ko mun kɛra ko a fɔra ko isa tɛna o ye maa mɛ ne ko a bɛ na ne ko mudiru n ko a bɛ na a ko isa bɛ na n ko a bɛ na a ko i bɛ se k'a fɔ i ka mɔgɔ ye n ko su in na wajibi bɛ a b'a fɔ bɛɛ ye ko a bɛ na wa n y'a fɔ fana dɛ n y'a fɔ bɛɛ ye n ko isa bɛ na dɛ n taara mɔgɔw ko a bɛ na mudiru ko a bɛ na n ko wa a bɛ na kɛlɛ bɛ nin na kɛlɛ foyi t'a la o tuma na ala de ye dugukolo kɛ karara ala ka jɔw sabati yan an bɛ sabati yan de na wasama a kabakolo in a y'o kɛ binaan bili ye an sanfɛ
ako ala ko n'a ma dɔwɛrɛ miiri ni ala y'aw da k'a da cogo ɲɛ n'i ye baganw lajɛ k'u biri cogo lajɛ ka sagaw ni baw lajɛ ka faliw lajɛ ala ye sura cogo ɲɛ dɛ wala kari karamana bani wara fana ayiwa ala ye adamaden bonya dɛ o tumana ala dan an ɲɛda ye cogo ma ani an farikolo ye cogo ala y'an bonya dɛ ala bɛ ka k'o de fɔ ko n y'a da k'a sura ɲɛ n y'a da k'a sura ɲɛ adamaden bɛɛ ka ɲi nka n'i yɛrɛ de jɔ n'i yɛrɛ la i ma ɲi bɛɛ ka ɲi et puis kabako bɛ adamaden ko la dɛ e bɛ mɔgɔ dɔ de filɛ surako la ɲɛda dɔ filɛ i b'a fɔ ko nin ɲɛda in ka ɲi kosɛbɛ nka n'a fɔra k'i ka suwa kɛ i bɛ dɔ wɛrɛ ta k'o to yen wa hasana suwarakum a y'aw ka suraya ɲɛ dɛ dɔ ka ɲi dɔ ɲɛ kɔrɔ dɔ ye dɔ ka e ɲɔgɔnden ye dɔ t'o fɛ o tumana n'ala fana kun m'o kɛ a kun ti ɲɛ dɛ ne bɛ ɲɛda dɔ fɛ e yɛrɛ bɛ ɲɛda dɔ fɛ o tumana n'an bɛɛ kun ko ko min nugara jɔlen do ta nugara fɛnninw kun bɛ sɛgɛn dɛ o ka khalifa dɔ tɛmɛna ale alabato fa de tun b'a la a ka alabato sera yɔrɔ dɔ la a falama de tun b'a la a y'a interdit k'u kana samara dilan muso ye parce que i mana mɛn muso bɛ bɔ ka yaala ko samara de b'a sen na a y'o interdit a tilala ko tuguni k'a interdit muso kana pari maquillage muso b'o parili min kɛ yala arabu muso ta ka jugu o la ka kɔrɔ bɛɛ ye ko muso si kana maquillage kɛ o la i yɛrɛ b'a dɔn yɔrɔ o yɔrɔ muso fanga ka bon a n'a ka khalifaya muso commencera ka muruti a ka kumaɲɔgɔn dɔ bɛ yen conseil dɔ bɛ yen o ko a ma ko masakɛ ko kana to nin balaw ka wuli n'o tɛ khalifa kana to nin balaw ka wuli n'o tɛ nin bɛ fɛn kɛnɛ ni fɛn njara bɛɛ jeni kana to nin ka wuli a ko masakɛ kumanen kɔ ko kumana n bɛ segin n ka kuma kɔ a ka ca la o tɛ kɛ masaya kunda ni masakɛ ko min ni diɲɛ bɛ wuli a bɛ wuli walima a ka fɛn dɔ sɔrɔ min bɛ bila a la voilà a ko i bɛ min kɛ yan komi e ti fɛ maquillage ka kɛ i y'a fɔ tan mɔgɔw murutilen a fɔ ko mɔgɔ cɛɲuw kana kɛ ko nka ko sira bɛ cɛjugu bɛɛ bolo o ka maquillage n'a y'i diya o la a ka kumana nana k'a fɔ muso bɛɛ ye ko masakɛ ko k'a fɔ ye muso o muso cɛ ka ɲi o kana maquillage kɛ mais minnu cɛ man ɲi yamaru b'u bolo olu bɛ se k'a kɛ maquillage ma kɛ joli b'a kɛ n'a fɔra ko cɛjuguw k'a masi ma kɛ n'a yeri ɲɛna dɔrɔn e ye wani ni mɔgɔ o mɔgɔ ɲɛna ni kodɔnna t'i kɛrɛfɛ n'i ye ɲɛmɔgɔ i bɛ sɛgɛn a minnu nɔ ni ala ma hakilitigi dɔ di ɲɛmɔgɔ o ɲɛmɔgɔ ma i bɛ sɛgɛn wulibali don dɛ mɔgɔ si kelen hakili tɛ se k'a kɛ nkalon don i b'i seko de kɛ mais fo ala ka cɛ dɔw de di minnu b'u yɛrɛ kalama n'o kɛra masakɛ la a bɛ lafiya n'a kɛra jamatigi la a bɛ lafiya n'a kɛra dutigi la a bɛ lafiya ni nin fɛn o fɛn ye nin jɛ i bɛ sɛgɛn i bɛ sɛgɛn
نعم من على دي أودا فأحسن صوركم على أو تشينيد مغو تشكاين ده ما تشينيو دي تكلين والله دون نغلا بتافو مغا نعم mais nous barat nous ça fait mon check quoi et quand tu m'as né de ta tête voilà voilà ne be do fe e be do fe voilà ambe be nyeda do fe ni sadira cheka inteo ibi nyeda ndo do ni yele de ko kadne ati chenyere kono non warazakakum ala de yaw garsiga na to yibati fenzani mauna akara sene sirayo akara dumini sirayo mumin ci foyi dum fo minga sani wa ala ya angar siga sani mon fana zalikumullahu rabbukum zalikumullahu ya kala inde rabbukum amadu fatabarakallahu rabbul alamin saniya be ala mi dafa onda ba mai na ko na ba na busikata wala hayu ala de masanyana mai la ilaha illa huwa ma wala te ala ko fad'uhu aya ala imbato lisina lahu dina aka kono na je ala alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah tanu be ala qul afo inni nabi vlani nuhitu ne ko ni ladira ana abuda alladhina neka ala wala bato tad'una abgakara min bato min dunillahi so ala bayyirate lamma ja'ani al-bayyinatu adalu banene nale konema min rabbi woni mama wa umirtu wa alayna yamaru an uslima ko banyere di li rabbil alamin dafa ndaba mama noye firawna ka cetubile na والذي awade masai خلقكم awade auda من تراب kuma bugurila ثم seki من نطفة aya auda maniyula ثم seki من علقة aya auda joli kuturuna ثم seki يخرجكم arabna tlaka ubo طفلا tifulan adim sanimado ثم seki لتبلغوا أشدكم aw bina to fo ay tase kamalinya mamna aka fanga bi dafa mamna sambi saba wala nyona نعم ثم walma kasebina ni نعم summa ni mbe ko fesa لتكونوا dari aw nakasa khan je koronuye ومنكم من ma be awlasa يتوفى olu bi segu ko nu bi fatu من قبل aso ma korobaya ولتبلغوا أجلا ani aw kase watima مسمى wati min done do na shibamwe ولعلكم ala yani nunu je aw koni تعقلون ana la ka kele bandia do ka ala bato anyimaka والذي ala de masai يحيي ala de mo nyana mayo ويميت ala de salifana ke فإذا قضى أمرا dika do masa min do na jora min gelika فإنما يقول له aba fo fezna de ma o ekake فيكون o yorobe o fezna bike ألم تر alam tara muhammad ay mayelike wa إلى الذين ta mogoma يجادلون olu bi sosoli nyonya ke في آيات الله da qur'anena أنها jogo jumendo sa يصرفون yobu kodi kabo ala dana yamma الذين bika do mogominu كذبوا olu ye galontigi yelike بالكتاب nala ka qur'ane jinginenye وبما ani fe أرسلنا ni ala yuji به ni oye رسلنا kira wala no ala kele bandia o de bihi نعم فسوف amewome يعلمون jabanji ubina do minu mason والله ubina do ndere ni kona jugu yumine نعم yanu ka do sigara la ala ko do والله
u bɛ ala ko dɔn izila aglalu a ko tuma min na sa ngolomandanw fi a'naqihim n'u nana don u kanw na wasalasilu ani jahanɛmɛ nɛgɛyɔrɔkow yusahabuna u b'u korondo de fil hamimi jahanɛmɛ jigoniso kɔnɔ summa n'u bɔra yen don fin nari u bɛna n'u ye jennikɛyɔrɔ yɛrɛ la yusahabuna u bɛna mana ye na summa segi qila lahum mɛlɛkɛw bɛna mɔkɛ olu u b'a f'u ma sa aynama kuntum tushrikuna a tun bɛ fɛn minnu bato olu bɛ mini min dunillahi ala kɔfɛ qalu u ko dallu anna u tununa an na bal o kuma to yen lam nakun nad'u anw kun tɛ fɛn wɛrɛ bato dɛ min qablu shay'an fɔlɔfɔlɔ ala ko anw kun tɛ fɛn bato dɛ u b'a fɔ u b'u cɛ kadhalika na a ko a bɛ nin cogo kelen de la yudillu Allahu al-kafirina ala bɛ kafiriw fili dɛrɛ o kɔrɔ ye n'i y'i yɛrɛ fili ala b'i tɔ ɲɔgɔn kɔ n'o tɛ fɛn bɛɛ dar'i ɲɛ kɔrɔ pour que i ka da ala la nka n'i ma sɔn o si ma i ye filibandiya sira minɛ ala fana b'i ɲɔni ka taa mana yudillu Allahu al-kafirina ala bɛ kafiriw fili naam zalikum o ɲangata min fili u ka nin ye bima o kɛra de kuntum aw kɛra tafrahuna a bɛ dansago fil ardi dugumakolo kan bighayri al-haqqi ka sɔrɔ dalilu t'a bolo wa bima ani fɛn kama kuntum aw kɛra tafrahuna a b'aw sɛbɛkɔrɔja o tuma na yan tafrahuna farahu de ye dan sagoli ye dan bɛ sago hali i yɛrɛ halala la Allahu akbar sisan i ye sɛ tobi naam i y'o dun i yɛrɛ ma se k'o ban naam i ye saga woro ta ka na sɛ ma se ka ban saga woro b'e bolo tuma na ifarahu bɛna o yɔrɔ la dansago ka dan saga ni i muso b'i bolo i taara walimuso ɲini o bɛɛ b'i ta farahuna ta a bɛ dan sago ka sira bɛɛ bila o tuma na filanan ko cogo di wa bima kuntum tamarahuna o marahu fana ye ja de ka i ja tatawasawuna fil farahi a ye dan sago nisɔndiya la kojugu o don tatawasawuna fil farahi o de ye marahu ye mana dansago fɛn o fɛn na hali ni ɲuman don hali ni ala bato don n'i ye dansago i jalakilen don marahali i y'a faamu mana a b'a janto nin na dɛ dansago ma ɲi foyi la dansago ma ɲi foyi la hali ala bato la dansago ma ɲi parce que ladɔrɔ la wala dira n'i ye dansago ala bato la a bɛ fiɲɛ bila i ka yɔrɔ dɔ la jour ti tigɛ e ye o ye fo k'i pasa k'i ja k'i fanga ba i n'i muso kɔni tɔɲɔ i n'i muso tɔɲɔ dɛ tuma na fɛn o fɛn diɲɛna ala bato ni dan sago na ala t'a minɛ la sisan hali n'a tɔgɔtɔ ayiwa n'i ma fili barazi la dɔrɔn baara ka y'i bolo baara kɛ ni hakili ye dɔrɔn ala ye hakili d'an ma de an ka baara kɛ o de la sɔrɔ débat dɔ tun bi bon a fila bɛɛ ye sunamɔgɔw de ye mais kelen ye azaru mɔgɔ ye kelen kɔni tɛ azaru mɔgɔ ye u bɛ sunko kuma de la quoi cɛ bɛ ka a fɔ azaru ka ɲɛ k'u ma min faamu a ko sunkalo dira a ma a ma di an ma an ka tɔɔrɔ quoi ko imura filɛ nin ye ni sunkalo jɔra de ko diɲɛ bɛɛ bɛ wuli ka taa maga k'o bɛ taa imura kɛ ko mais ko kira ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ a ma imura kɛ sunkalo fɛ ko mais bɛɛ bɛ wuli de ko parce que k'u nɔrɔlen bɛ hadisa kelen na
ko kira ko umratun fi ramadan ko ni hadisa mangana ko na kunga kene ko kira yɛrɛ tun b'a kɛ kira m'a kɛ bon mais cɛ in ka kuma na a ko azaru karamɔgɔkɛ ma a ko hali sahaba m'a kɛ ka imura kɛ sunkalo fɛ ko hali sahaba m'a kɛ mana azaru mɔgɔ in ko a ma ko non ko sahaba dɔw y'a kɛ a ko k'o ye sahaba joli ye o ko en tout cas ko sahaba dɔw y'a kɛ ɔ ko mais kira m'a kɛ bon ni kira ye hadisa fɔ k'a baraji fɔ kira yɛrɛ b'a kɛrɛfɛ ko kira de fɔlɔ tun kan k'a kɛ ko mais munna kira m'a kɛ parce que n'a fɔra i ka sun ka tawafu kɛ ka sun ka safa ni marwa boli ko a bi ni degun a bi ni tɔɔrɔ ko diinɛ in ko ala ma diinɛ in d'a ma ko a b'an tɔɔrɔ n'a ye u ka ɲɔgɔn min gɛlɛyar'u ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ o de kɛra mɔgɔ min ka baara ye baara saku ye baara gɛlɛn ye ni sunkalo nana e ka baara ye numuya ye komi numu dɔw bɛ yen maritoba de b'u bolo u b'a ta ka fɛnw gosi n'a ye o ye baara saku ye ani faracilaw ani mobili déchargelaw minnu bɛ bɔrɛ jigin ka bɔ mobili kɔnɔ ou bien ka bɔrɛ don mobili kɔnɔ bon baara saku tigi dɔ ko o ka baara bɛ kɛ cogo di ko si man ka sun ko u bɛ min kɛ dɔrɔn ni waati fɛrɛlen bɛ sɔrɔ u bolo u b'u ka sunkalo jugu sara o la ni sunkalo bɛnna n'u ka baara saku kuma ye kelen ko non c'est-à-dire samiyɛ sera sisan yarɔ samiyɛ ye waati de ye a bɛ tɛmɛ o i kan ka baara dɔw de k'a kɔnɔ n'i ma se k'o k'a kɔnɔ dɔrɔn a banna fo ni san wɛrɛ bon o tuma na samiyɛ nana bɛn ni kɔrɔsiyɛnni ye tile ka farin ka daba ta ka taa ɲɔ kɔrɔsiyɛn samiyɛ fɛ aw ye denmisɛnninw ye aw t'a ɲɛ dɔn n'o tɛ anw minnu ye daba ta anw b'a ɲɛ dɔn c'est-à-dire sɔgɔmada fɛ n'a ye baara yɛrɛ daminɛ yanni tilefanatigi ka na e bɛ se ka ji min ko saba kɛ daga sama sɛbɛ la sɔgɔma dɔrɔn yanni tilelafana ka na e bɛ se ka ji min ko saba kɛ ɔ n'a fɔra e ka taa tile k'o kɛ i ti dumuni kɛ i ti ji min cɛ ko o baara saku fɛn o fɛn bɛ yen n'a waati bɛ tɛmɛ ni waati ma ko don ni sunkalo bɛnn'a ma ko i bɛ sunkalo to yen pewu k'i ka baara kɛ ko ni waati min fɛrɛla i bolo yanni sunkalo wɛrɛ cɛ ko i b'a su kelen ko non ko n'i y'i sun kɔni tigɛ ko kafara b'i kan bon u ye telefɔni labila karamɔgɔ dɔw donna olu k'u bɛ min f'u ye ko i bɛ taa ni sun ŋaniya ye ko i bɛ taa baara daminɛ mais baara kɔnɔ n'i yɛrɛ y'a ye farikolo dɛsɛra i mago bɛ ji de la i mago bɛ dumuni na ko i b'i sun tigɛ o yɔrɔ la ka ji min ka dumuni kɛ ko ni sunkalo sara i b'a sara o ye i ni sun ŋaniya taara mais i ye baara daminɛ mais i yɛrɛ i dɛsɛra quoi k'o de y'a sariya ye bon an t'u sɔsɔ mais mɔgɔ tɛ se ka min kɛ kabini i ma taa daminɛ i b'a dɔn parce que sɔnɔgɔya kɛra an ye sun na an bɛ sun i bɛ sun ŋaniya siri ka sun mais tile tɔ kɔnɔ crise dɔ bɛ se ka k'i la peut-être degun dɔ b'i sɔrɔ i yɛrɛ b'a ye n'i ma nin fura in ta sisan b'a dɔn ni nin bana in wulila a bɛna degun kosɛbɛ c'est-à-dire i b'i ka fura ta walima minɔgɔ yɛrɛ de ganni na o bɛ kɛ minɔgɔ yɛrɛ de y'i tɔɔrɔ i y'a ye degunna minɔgɔ fɛ ka se yɔrɔ dɔ la sariya ko kana foyi fɔ maa ye taa ji ɲini k'i kɔnɔ fa a tile kelen i b'a sara mais ji ɲini k'i kɔnɔ fa c'est-à-dire n'a y'a to sun k'i bana ou bien sun ka tɔɔrɔ s'i ma
n'ala ma far'i kan dɛ n'i t'a dɔn ala t'i t'a dɔn mais n'i tugu k'a kɛ i bɛ taa jahanama de kɔnɔ wuli bali don ala ko a kana aw yɛrɛ di halaki ma n'i y'a dɔn su min b'i degun dɔrɔn a bila i ka ji min i ka ji min i ni ala cɛ hali n'i ma jira diɲɛ na ne degunna mago bɛ ji la i dogo i ka t'i min i ka sun continuer n'i bɛ se mais ni kɔngɔ fana faralen don a kan t'i ka dumuni kɛ i k'i fa i k'i ka sun continuer donc i bɛ ji min ka dumuni kɛ k'i fa an bɛ tila k'a t'a fɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ mais dɛsɛ de y'i s'a ma parce que fo a k'a janto nin na diinɛ mana ni gɛlɛya ye mɔgɔ y'u dɔw de ye diinɛ gɛlɛya n'u yɛrɛ ka ŋaniya ye ŋaniya jugu tɛ dɛ u ka limaniya u ye diinɛ gɛlɛya n'u yɛrɛ ka limaniya ye mais ŋaniya jugu tɛ mais o la an b'o de fɔ a k'aw yɛrɛ ta o la fɛn o fɛn diinɛ na n'a sera i ni ma a bila yuridu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra ala ko n bɛ hɛrɛ de ɲini n'aw ye ko diinɛ yɛrɛ bɛɛ kun ye k'ale bɛ hɛrɛ ɲini ni mɔgɔw de ye waati tɔɔrɔ ɲini n'a ye a bɛ su a y'a yɛrɛ de la ala ko n bɛ hɛrɛ de ɲini n'aw ye elu yusufu nɔgɔya ala ko a bɛ nɔgɔya de ɲini waati gɛlɛya ɲini n'aw ye o la a kana aw yɛrɛ faga ala bɛ bato ni ŋaniya de ye alors n'a sɛgɛnna dɔrɔn a y'a bila ala ka a delila ka kɛ o n'o fɔya siɲɛ caman kira ni sahabaw ka voyage dɔ la u bɛɛ sunnen kun don mais a sera yɔrɔ dɔ la mɔgɔw sɛgɛnna dɔw nana kira yɔrɔ la ko vraiment ko mɔgɔw sɛgɛnna ko tile ye mɔgɔw tɔɔrɔ kira ko k'a y'a fɔ k'u sun tigɛ ciden y'a fɔ ko kira ko k'a fɔ a ye k'a bɛɛ ka sun tigɛ mɔgɔw ma sɔn hakili ɲumantigi tilara ka na kira yɔrɔ la conseil ni conseil dɛsɛra i la i bɛ sɛgɛn hakili ma nana kira yɔrɔ la sɔrɔsɔrɔ a ko kira ma ko ne min sun tigɛ ko ninnu da tigɛ kira ko a ye ji ɲini ka di yan dɛ a ye na ni ji ye mais ji b'a bolo mais a ko a ye na ni ji ye u nana ni ji ye kira ye ji minɛ bɛɛ ɲɛna tan sunkalo 12 k'a min o kɛra dɔrɔn bɛɛ y'a parce que silamɛya mana k'an fa silamɛya nana k'an ɲɛ de k'an balo an ka mɔgɔw balo a mana k'an faga a mana an ka mɔgɔw bila u k'u yɛrɛ faga nkalon don nkalonfin tɛmɛ n'a ye o tumana a ye don sa abuwaba jahanama soda fɛ a dumilen jahanama in kɔnɔ ye yɛrɛ bonyana taa yɔrɔ jugu biri yɔrɔ jugu da ye jahanama ye dɛ Muhammadu nka e ka sabali na i k'a dɔn ala ka waati ala ka layidu bɛ dafa dɛ nayiduhum imma n ye layidu min ta u ye ko bɛ tɔɲɔlikɛla ta ci imma n k'a dɔw jiri i la diɲɛ na yan i balolen walima yɛrɛ Muhammadu e ka waati mana dafa e fatulen kɔ n b'a tɔ k'u la yan n b'a tɔ k'u la yan nka mɛ o mɛ ka na ni ala yɔrɔ la yɔrɔ jawu jahanamɛdenw bɛɛ bɛ segin ka na yan tiɲɛ yɛrɛ don ne ye cidenw ci i bɛ yɔrɔ lajɛ dɛ ala ko fasbir tɔɔrɔ bɛɛ dara ala kira c'est-à-dire jugu minnu bɛ k'a fa n'a ba nɛni ka kojugu k'a ka sahabaw la tɔɔrɔ foyi tɛ ka k'u sɔrɔ mais ala ye layidu d'a ma a ko n bɛ tɔɲɔlikɛla halaki a ko Muhamadu ma e ɲɛ bɛ nin min na nin ka n'i tɔɔrɔ fasibiri
sabali i jugu bɛ ka ko bɛɛ da i kan mɛ a balolen don fasbir inna wa'dallahi haqqun ala ka layidu ti bɔrɔtɔ dɛ Muhammadu ala ka layidu ye tiɲɛ fa imma nuriyannaka ba'da allazi na'iduhum n ye layidu min ta kafiri ye ko n b'a ta ci Muhammadu a se bi ye n ka dɔw k'i ɲɛna i yɛrɛ k'a dɔw k'i ɲɛna ye a y'a dɔw ye fatu maka kɛra badiri fana kɛra fatu maka kɛra a y'a dɔw ye a ko aw walima n'i ma bɛɛ dun natawafayannaka n b'i fatu nka i fatulen t'a bannen ye dɛ fo ilayna yurja'un kafiri ninnu bɛ segin ne ma yan u bɛ sɔrɔ yan Muhamadu bon a bɛɛ b'o de idée ta maa o maa n'i ko tiɲɛ i bɛ tɔɔrɔ o ye tiɲɛ laada yɛrɛ de ye nka a bɛ laban i ta la a bɛ laban i ta la an ka Mali la yan an ka juge dɔ de la ka muruti faama ko a ka nkalon kɛlɛ ko a ka tiɲɛ kɛlɛ juge de don se foyi t'a ye mais fanga ɲɛmɔgɔso ko tiɲɛ kɛlɛ juge ko n ti tiɲɛ kɛlɛ u ko bon an y'i bɔ a la a denmuso n'a bɔra juge ya mais ala nana ni faama wɛrɛw ye u y'a kɛ juge ka ministre ye Bamakɔ yan o kɛra yan a kɛra a gɛnna ka bɔ jugeya la ko a ti faama dungɔ kɛ nkalon kan mais ala ma sɔn fiyewu faama wɛrɛ nana o y'a ta juge tɛ bilen dɛ juge bɛɛ ka ministre a nana k'o ye c'est-à-dire n'i y'a to ala ye mɔgɔw t'a faamu ala t'i to yen fiyewu bilahi hali n'a ma k'i ɲɛna a b'i den dɔ ta walima i mɔden dɔ ala t'i ɲuman to yen fiyewu ayi o ala tɛ o fo n'i ma k'a kama voilà naam ولقد أرسلنا رسلا من كراوتي من قبلك كقوي محمد منهم من مغبكرا نونا قصصنا على يوم مسلا عليك اي قران كنو ومنهم من نكراو بولا لم نقصص عند مسوما عليك محمد يكفر بولا نعم وما كان لرسول وما تدغ كراشيه أن يأتي بآية وكان ني آية كلني إلا بإذن الله ولا كرني على كجيد فإذا جاء أمر الله ngani alaka latike konnana no e kafiru nyangatali وضيا ne alabna kiri tige بالحق ni tiɲɛ yɛrɛ وخسر هنالك ngaboneni kɛra mɔgɔw kɔnɔna ye المبطلون minnu kɛra tiɲɛnikɛlaw ye n'u y'u kɔdon tiɲɛ ma الله kana siga dɛ ala tigitigi الذي ala de ye masa ye جعل لكم الأنعام ala ye kɛli kɛ aw ye baganw na لتركبوا منها baganw b'a la ala y'o di aw ma a bɛ yɛlɛ u kan ومنها wa baganw fana bɛ yen تأكلون a b'olu dun ولكم فيها a bɛ aw adamadenw ye bagan ninnu na منافع nafa caman na ولتبلغوا عليها حاجة ani aw ka a mago ɲɛ u la في صدوركم min bɛ a hakiliw la وعليها wa aleya wa baganba ninnu kan dun وعلى الفلك ani kurunba ninnu kan تؤمنون a bɛ ɲu نعم baganba ninnu de b'a se duguw la olu de b'a ka donibaw ta wa kurunba ninnu fana a bɛ don olu de kɔnɔ k'aw se yɔrɔ sɔrɔ ويريكم o don wa ويريكم آياته ala b'a ka kabako yira aw la فأي آيات الله ala ka kabako kelen jumɛn don تنكرون
ni aw b'o sɔsɔ o kabako jumɛn bɛ yen ala ka kabako la ko adamaden b'o sɔsɔ o ye jumɛn naam afalam yasiru o kumana adamadenw ma yaala de wa fil ard dugumakolo la duguw ni ɲɔgɔn cɛ fayanzuru u tun ka filɛli kɛ kayfa kana aqibatul ladina kuma mɔgɔw laban cogo lajɛ min qablihim mɔgɔ minnu nana kankanw ye kanu o mɔgɔ fɔlɔ tɛmɛnenw kun kɛra akthara minhum olu kun ka ca u ye wa ashadda quwwatan wa u fanga kun ka bon u ta ye wa atharan wa u nɔ ka bon u ta ye fil ardi dugumakolo sanfɛ fama aghna anhum ma foyi ma se ka olu kisi kanu o fɛn minnu kɛra n'u k'olu baara falamma ja'atuhum rusuluhum falama a ko tuma min na sa جاءتهم رسلهم n'u ka kiraw nan'u ma بالبينات ni dalilu bangenen فرحوا u kafiriyara u ye dan sago نعم بما عندهم fɛn min b'u bolo من العلم u ko ni anw b'aw ɲɛ anw bɛ min dɔn aw t'a dɔn anw bɛ bɔ ko farigu bima indahum min al-ilm نعم u yadara ka kafa ni fɛn ye dɔnni min b'u la magankaw ko tɛ dɛ minnu k'u fɔrilen don magankaw ye n'olu ye iziniw dilan ka baara ɲumanw kɛ ko kiraw nanen olu ma olu minnu ye mɔgɔbaw ye waritigiw don jɔyɔrɔbatigiw don sangasobatigiw don farigu bima la de o dɔnni min ko minali ilimi o dɔnniba min b'u la u k'aw mini jate ya na وحاق بهم ما a ko fɛn nana u sɔrɔ sa كانوا o kɛra به n'o fɛn ye يستهزئون mu kɛli min b'o la ala ka ɲangata ko y'u sɔrɔ u ma da kira ka kuma na ala ka balawu y'u sɔrɔ min kɛ fa haka bihim ma kɛnu به يستهزئون ayiwa u tun b'u yɛrɛ mun kɛ min na o de jiginn'u kan dɛ ala k'an kisi naam فلما رأوا بأسنا a ko tuma min na ni kafiriw ye ne ka balawu natɔ ye قالوا u ko آمنا anw limaniyara dɛrɛ بالله anw dara ala la وحده an dara ala kelen in na koyi وكفرنا wa anw y'an kɔ don بما an y'an kɔ don fɛn na sa كنا به anw kun kɛra ni fɛn min ye musirikina ani fara ala kan awɔ ne m'a fɔ yan والله ko tawhidu n'ala mago bɛ an k'a dɔn a bɛ yen sɛbɛnni kelen والله ayiwa ala kelen ka balawu wuli ni tɛ lahara ko nin ye diɲɛ de ye yan balawu wulilen ka si kafiriw ma yan'u k'a رأوا dɔn بأسنا tuma min na n'u ye ne ala ka ɲangata natɔ ye قالوا آمنا بالله u ko anw limaniyara koyi بالله وحده anw limaniyara ala kelen pewu la وكفرنا بما كنا به مشركين wa anw kun bɛ fɛn min fara ala kan an y'an kɔ don o ma koyi anw ni boliw tɛ bilen dɛ ala anw sɔnna e ye hayihata o b'a sɔrɔ waati de tɛmɛna waati tɛmɛna dɛ o de la ne b'a fɔ u kana an nɛgɛ dɛ jigitigɛ man n'i tuubi ala t'a minɛ dɛsɛ maa o maa mana tuubi dɛsɛ kɔnɔ ala t'a minɛ n y'o fɔ ye tuubi dɛsɛ kɔnɔ n y'a siɲɛ caman fɔ ye muso b'i kunna k'i furumuso to yen ka i fadenkɛ muso tigɛ o b'e bolo jɛnɛya la e bɛ misiri kɔnɔ fo si kɔrɔbayara walima ala nana bana s'i ma hali i tɛ se ka gɛrɛ i yɛrɛ ta la bilen i ko ala ne bɔra a la ne tɛ jɛnɛya kɛ e bɛ se k'a kɛ yan o kumana a bɛ fɔ de ma ko dɛsɛ tuubi ni dɛsɛ y'i tuubi c'est fini i bɛ segin i kɔ ka fɛn de se tu ye ka nimisa ka yira ala la ne bɔra nin na kɛ ala kan a bɛ fɔ de ma tuubi nka n dɛsɛra mun bɛ dɛsɛ kɛ tuubi ye i bɛ se ka mun kɛ bilen ko bɛɛ kɛra faama fɛ mɔgɔ tɔɲɔ dabila i bɛ ka walijuw minɛ ka di mɔgɔw ma i bɛ waliforow minɛ ka di mɔgɔw ma i bɛ ka kiiri jugu tigɛ a to i ma sɔn mais mun bɛ to a cogo la e nana bɔ fanga na fanga tiɲɛna fanga tiɲɛna i tɛ se ka ne tɔɲɔ bilen o
o b'a moloti ka misiri da dɔ ye o ye karimba kunnandiba fan ni ye kɔlɔkɔlɔda mɔgɔw ka mɛ an filɛ ala fɛ nin bɛ bɛɛ kɔn ka misiri la ka bɛɛ kɔn ka misiri la a ta tiɲɛni misiri ka bɛn a kan a bɛ se ka mun kɛ bilen a ma sɔn ka tuubi ka se to a ye a gɛnna ka bɔ fanga na a ka fanga tiɲɛna jagoya a b'a moloti ka taa misiri da dɔ la silamɛ a kunna jara koyi ko Gawusu kunna jara a kunna ja min da mɔgɔw kan a kunna ja u bɛ mɔgɔw nɛgɛ tan de naam. falam yakun yadfa'uhum imanuhum. ni ala ni da jara ka kuma ye a ko segin a ka kun. falam yakun yadfa'uhum imanuhum. k'u ka nin limaniya in ma kɛ ka foyi ɲɛ u ye. lamma ra'aw ba'sana. ko ɲangata yele ko anw ka ɲangata yele ko u tubira k'a ti fɛn ye. sunnatullahi. ko ni ala ka ko tacogo de ye. oui ni ala ka ko tacogo ye. allati. n ka suna min ko don. kad khalat fi ibadihi. nin tɛmɛna n ka mɔgɔ kɔrɔw la a bɛ kura yɛrɛ la yan. wa khasira hunalika al-kafiruna. nin yɔrɔ la kafiriw bɔnɛna dɛrɛ kafiriw bɔnɛna nin yɔrɔ la wa khasira hunalika al-kafiruna ko yɔrɔ la kafiriw bɔnɛna i ye n ka kuma in i y'a yɛrɛ ala ye munna tuubi o tuubi ma kɛ ka se to tuubi tigi ye ala k'a minɛ a t'a minɛ fulo ala k'a laban ye.